aw minnu bɛ ka bi Mali lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an b'aw fo dantɛ foli min na ni ye bi Mali ka don kibaru waati selen bi ye tarata ye janvier kalo ale tile 17 san 2023 maa min na kibaru lase aw ma sa aw denkɛ balimakɛ Bakari Kulubali Yelekeba Masalera. Kunnafoni ko nasaratigɛ la minisiri man ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka lakana ko ani sɔrɔsiraw ka ko ɲɛma i ka dɔn farajɛla fanga mara ɲɛmaw u ye wulikajɔ min kɔni bolo da walasa jatewale tigilamɔgɔw bɛ se ka bɔ an senkɔrɔ cogo min na o baaraw o kiimɛliw sigira sen kan minisiri fɛ min ɲɛsinnen don an ka lakana ko ani sɔrɔsiraw ka ko ɲɛma a kow labɛnna kunun ntɛnɛn janvier kalo tile 16 san 2023 i ka dɔn a kɛra faraɲɔgɔnkanba ye walasa ka jateminɛ kɛ wulikajɔ min ni a daminɛna kabini waati jan jatewale tigilamɔgɔw kɛlɛli la o bɛ se ka kiimɛ cogo min na ni lajɛ a ɲɛma tun bɛ maa min bolo o ye minisiri min an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don lakana ko ani sɔrɔsiraw ka ko ma n'o ye colonel Sadio Kamara ye ne ka fara i ka dɔn k'a fɔ minisiri so kofɔlen ka secrétaire général ka inspecteur général des armées des services ani chef d'état-major général des armées ka taa se commandant épiciat ma ani chef d'état-major et directeur de service ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan a yɛrɛ la k'a fɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye nin hakilina in ka sigi sen kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka se ka lakana tigilamɔgɔw n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye u bɛ wulikajɔ min kɔni na kɛlɛdaga kɔnɔna na a bɛ se ka kiimɛ cogo min na o la kabi a baaraw kɔni daminɛna i k'a dɔn k'a fɔ farajɛla fanga u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ n'o y'an ka maa ɲɛmaw ye walasa gɛlɛya min fiɲɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka furakɛ cogo min na ko nin wulikajɔ in kɛra sababu ye an yɛrɛ ka se ka an yɛrɛ ta sira dɔw fɛ ka bɔ jamana wɛrɛw ka jɔnya kɔnɔna na o la ko b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka kɛlɛcɛw la u jɔlen don hakilinaba fɛ ani kɛlɛminanko nasaratigɛw la i k'a dɔn k'u bɛ ɲini ka kɛ u yɛrɛ ta ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn fɛɛrɛ minnu kɔni bɛ yen nɔ kɛlɛ nasaratigɛw la olu batoliw u da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma o la gouvernement a ye a jira k'a fɔ farajɛla fanga maa ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale min sigira wa a sigilen k'a ye fɛɛrɛw dabalaw bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ se ka minɛnw sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka lafiya jamana yɛrɛ lakanali ani jamana yɛrɛ sigidaw lakanali la cogo min na o n'a ta bɛɛ lajɛlen la ko min bɛ tali kɛ gɛlɛya la o kɔni bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ ministre de la défense ani ministre de la défense n'o ye colonel Sadio Kamara ye ale a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ hakilina fɔlɔfɔlɔ la gouvernement fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasiw kɔni k'an bɛ don min na ko bi k'an bɛ se k'a fɔ u jɔsen bagan k'olu faga kosɛbɛ wa u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min bɛ tali kɛ u ka baara minɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ ko hakɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka dafa an bɛ dugawu kɛ sa i k'a dɔn an ka jamana ala ka basigi don jamana kɔnɔna na ala ka kɛlɛcɛw kɔni kolojɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ minisiri min anw ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔw ma n'o ye Ablaye Diop ye ka taa se minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don bɛɛ ani kelenya ni hadamadenya yɛrɛ kalanso na ɲɔgɔn na n'o ye colonel major Ismail Wage i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ teriya taama na olu y'o daminɛ Algérie jamana kɔnɔna na nin kalo in tile 15 ani a tile 16 san 2023 minisiri n'o ye Ablaye Diop ye ko a taa kun tɛ dɔrɔn ye Algérie jamana kɔnɔna na farajɛla fanga maa ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale ka ci dɔ bɛ a taara o ɲɛfɔ i k'a dɔn Algérikaw ka jamana ɲɛma ye n'o ye Abdelmajid Tebboune o min ye Algérie faama ye i k'a dɔn min yɛrɛ ni a sigira jama yɛrɛ fɛ a ko hukumu kɔnɔna na a bisimilara ntɛnɛn janvier kalo tile 16 2023 Algérie jamana ɲɛma fɛ hakilina min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o ye Mali ale ni Algérie furanjɛ i k'a dɔn k'a fɔ kanuɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka banma cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ bɛnkan min ni o kɔni taara Algérie jamana kɔnɔna n'o ye accord d'Alger ye min bɛ bɛn ani kelenya o sabatili ko fɔ an ka jamana kɔnɔna na o baaraw bɛ se ka waleya cogo min na hakilina jiginna Mali ale ni Algérie i k'a dɔn k'a fɔ lakana ko la ko o bɛn kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ i k'a dɔn walasa u fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔrɔ bɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ sa Mali ni Algérie ala ka hali bi bɛn ani kelenya sabati ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ primature la n'o ye premier ministre dagayɔrɔ ye min bɛ tali kɛ lasigiden minnu bɛ farafinna kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ Mali kɔnɔ yan u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛkulu sigi ko jɛkulu maaw kɔni o bisimilara Sukali ko kala Mayiga fɛ kunun ntɛnɛn janvier kalo tile 16 2023 i k'a dɔn lasigiden jamana wɛrɛ ka lasigiden minnu bɛ an fɛ yan nɔ ɲɛmaa tun bɛ maa bolo sa o ye Senegalikaw ka lasigiden bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Birame Mbagnick Ndiaye ye ale tun bɛ ka ɲɛmaaya kɛ
ale kɛrɛfɛ Ghana lasigiden ka taa se Mauritanie lasigiden ma ani Tchad lasigiden olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan awa ni jɛkulu in kɔni k'u taara ka taa sankura hukumu kɔnɔna na ka t'u ka dugawudon ta ka ɲɛsin ayiwa jamana yɛrɛ premier ministre ma ani fariguma min tun b'a la ka se ka nɔgɔya da kɛ a ye o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ min bɛ se ka farajɛlo fanga ka sinsin kosɛbɛ k'u kɔni ɲɛ bɛ o ko la o la Sukali Kokala Mayiga o min ye Mali ka premier ministre ye a y'u ka hakilina ni a diyara ye kosɛbɛ a fana ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma Sukali Kokala Mayiga a ye lasigiden ninnu fo k'u waleɲuman dɔn u ye hakilina min ta ni ka kɛ jɛkulu ye walasa ayiwa Mali ka jamana wɛrɛ minnu ka lasigiden bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ i k'a dɔn bɛɛ ani kɛlɛ bɛ se ka sabati o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ayiwa ko a ko fɔni faamuyara kosɛbɛ ko nin bɛ bɛɛ ani kɛlɛya jira farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la. O de ne kɔfɛ walasa ka bɔ kunnafoni kɔnɔna na amada duna k'a fɔ ko Mali yɛrɛ sugandira ka kɛ jamana fɔlɔ ye jamana min jago nasiratigɛ la IMOA kɔnɔna na ko a kɛra o jamana fɔlɔ ye min bɛ tali kɛ farafinna fanfɛla la a ye o jamana 15nan ye awa ni jɔyɔrɔ min ni Mali y'o sɔrɔ i k'a dɔn hali n'a yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛya ko ani lakana ko k'o kɔni ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔ yan nɔ nka min bɛ tali kɛ jago nasiratigɛ la ayiwa IMOA jamana kɔnɔna na ko Mali kɔni a bɛ maa ɲɛfa kosɛbɛ wa jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ a bolo o la ko b'a jira k'a fɔ an bɛ don min ko bi min bɛ tali kɛ jago baaraw kɔnɔna na ka bɔ n'a ye an ka jamana kɔnɔ ni ka don an ka jamana kɔnɔna na ko Mali jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ hali n'a yɛrɛ la k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ anw fɛ yan nɔ lakana ko nasiratigɛ la ayiwa aw minnu bɛ bi Mali lajɛ k'a to jamana kɔfɛ ani jamana kɔnɔna na ayiwa kulo garisɛgɛ kɛra min ye ani ɲɛw garisɛgɛ kɛra min ye bi janvier kalo tile 17 2023 bi Mali ka don kibaruw la o tun ye nin ye aw kana ɲinɛ n'a y'an ka jaw sɔrɔ aw ka yɛrɛkɛ aw ka k'u fɛ k'aw mago bɛ aw ka ladilikan na an bɛ foli kɛ aw ye sa an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw k'an bɛn waati wɛrɛ